Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky k'a laseli kɛtɔla ka ɲɛsin setigi jamana tɔn 7000 ma ye Rusi jamana jalaki ko a bɛ fɛ ka Belarusi sen don kɛlɛ la. Duniya selege 4 tɔn bɛ fɛ bato minnu n'u kan ka taa ni balo ye minnu bɔra Ukraine dɔ bɔ olu ka toli la kɔ ko sɛgɛsɛgɛli minnu labanna bato ninnu tali ko la dan sigi o la. États-Unis Fonds monétaire international ye dɔ bɔ a ka ɲɛbilali kumaw la ni sɔrɔ yakubayali ma san 2023 k'a sababuya kɛ Ukraine kɛlɛ ko sababuya la ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛli yelen ko fanfɛla la ani dala dumuni ani sɔrɔ yɛrɛ ka tagali ɲɛ o bali ka cun. ONU u ka jɛkulu min bɛ yen ni ale sigilen don ɲɛtaga kama ye kangari da ko gɛlɛya bɛ sɔngɔ na jamana 54 farafina Sahel cɛncɛfuga jamanaw kan k'u mago bɛ dɛmɛ na yaasa dɔ ka se ka b'u ka juru la sisan. Ka fanga ɲɛmɔgɔ Elizabeth Borne ɲini ka mara nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka baarakɛlaw wele yaasa taji sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na